Suratul ikhlas. Nin ye kalasi sura ye. Awa, ale sura in, ale tɔgɔ tɛ a sura kɔnɔ. Kuranna sura bɛɛ tɔgɔ tara a kɔnɔ, f'a mana kɛ sura fila pe, suratu ikhlasi ani suratu fatiha. Olu tɔgɔ de ma ta u yɛrɛ kɔnɔ, n'o tɛ a tɔ bɛɛ tɔgɔ talen don u yɛrɛ kɔnɔ. Makiyatun. Makan sura don. Wa ayatuha. Ayaw jate. Arba'atun. Aya 4. Ale aya 4, ciden ko sallallahu alaihi wasallam ko a bɛ kuranna tila sabanan bɔ. Kuranna tila sabanan ko suratu ikhlasi, ale kelen bɛ jɔ n'o ye. Suratul kafiruna ko bɛ kuranna tila naaninan bɔ. Suratul nasri, a fana bɛ kuranna tila naaninan bɔ. Idha zulzilatil ardu, a fana bɛ kuranna tila naaninan bɔ. Ɔ, o n'a fɔra a bɛ kuranna tila sabanan bɔ. Awa, ni e ye suratu ikhlasi kalan ka da o ma, ani maa min ye suratu kuranna tila sabanan kalan, a kɔrɔ tɛ k'a bɛɛ ye kelen dɛ. Sabu kuranna harafu kelen kelen baraji 10 don. Sabu kuranna tila sabanan cogo min na, o dɔnni bɛ Ala de bolo. Ciden y'a fɔ, i bɛ dara. Sabu kuranna yɛrɛ bɛ kuma dakuruɲɛ saba de kan, kuma sen saba. Kuranna kuma bɛɛ, kuma caman in bɛɛ bɛ taga sagi la kuma sen saba, a bɛ kuma o de kan. Ala ka kelenya, Ala kelen bato, n'o ye tawhidi ye, kuranna bɛ kuma o kan. Bon, suratul ikhlasi dun y'o fɔ k'o ban. Bon, kuranna bɛ kalan, kuranna bɛ kuma nin ka ɲi, nin man ɲi, a ye nin kɛ, nin de ka ɲi, nin man ɲi, a ye nin to yen. Kuranna bɛ kuma fɛn filanan min kan, o y'o ye, o ye kiiri ye. Sabanan, galemɔgɔw ka kisa tɛmɛnenw, u y'a kɛ tan, nin kɛr'u la. Kuranna kuma caman in bɛɛ, a bɛ taa ka segin nin fɛn saba in de kan: Ala kelen batu, sariya kiiriw min bɛ bɛn, min tɛ bɛn, ani galemɔgɔw ka kisa. Ɔ, komi ni a bɛ kuma nin saba de kan, tawhidi. Bon, suratu ikhlasi kelen ye tawhidi bɛ fɔ. Ɔrɔ, suratu ikhlasi bɛ komi kuranna tila sabanan. Ɔ, nka n'a fɔra ciden ko a tila sabanan don, a bɛ tila sabanan bɔ, i fana ka da la k'a bɛ tila sabanan bɔ. Nka e kana fɔ awa k'a ta bɔ dɛ. Ciden y'a fɔ cogo min na, i ka da la tɛ. Naam, aleykum salam. Ciden sallallahu alaihi wasallam a ko o aya in, huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu, o aya in ko a bɛ aya 1000 bɔ. Nin kuma in ɲɔgɔnna dɔ k'a bɛ aya 1000 bɔ. Ciden y'a fɔ cogo min na, e ka da la ten. A b'a bɔ cogo di sa? Kana sin k'a fɔ maa min ye aya 1000 kalan, awa n'i y'ale kelen kalan, o baraji ɲɔgɔn bɛ d'i ma. E ka ban kuranna caman kalanni na ka sin k'i nɔrɔ ale kelen na, ko n'i y'ale fɔ dɔrɔn, i ye aya 1000 baraji sɔrɔ. E bɛ suratu ikhlasi kalan dɔrɔn, i b'a fɔ ko i ye kuranna tila sabanan kalan. N'i ye suratu ikhlasi kalan siɲɛ saba dɔrɔn, i b'a fɔ ko i ye kuranna jigin. Ka ban kuranna kalanni ma k'i wasa don sura in siɲɛ saba kalanni na k'i ye kuranna jigin. Ciden ye kuma fɔ cogo min na, i bɛ da la komi a fɔra cogo min na, mais e kana sin ka i ta fara a kan. Suratu ikhlasi, a bɛ kuranna tila sabanan bɔ. Ɲɛ dɔ a b'a ta a tila sabanan bɔ, a b'a bɔ cogo di? Ciden m'o fana fɔ dɛ. Da la kɔni ko ciden ko a b'a sabanan bɔ, i fana b'a fɔ a bɛ sabanan bɔ. Mais ka ban kuranna kalanni na, ni e wulila dɔ, i bɛ suratu ikhlasi kalan siɲɛ saba, ko e tilala kuranna na. I tilala kuranna na wa? A ma f'i ye o k'a fɔ n'i y'a kalan siɲɛ saba dɔrɔn, i ye kuranna jigin. Ciden m'o fɔ maa ye dɛ. E de y'o miiri ka sin k'o fɔ. Ni aya in ko a bɛ aya 1000 bɔ, ɔ, a bɛ aya 1000 bɔ. N'e y'a kalan, ani maa min ye aya 1000 bɔ kalan, e k'a fɔ e n'o bɛɛ ye kelen ye, ciden m'o f'i ye o. N'i y'a kelen kalan, ani maa min ye aya 1000 kalan, o ka baraji k'a ye kelen ye, ciden m'o fɔ dɛ. Ciden ko a bɛ aya 1000 bɔ, a b'a bɔ cogo di? E t'o dɔn. Da la dɔrɔn komi a fɔra cogo min. Ala k'an bɛ sababu ma. Maa ni kuma dɔ fɔra cogo dɔ, n'i ka hakilila fara a kan ni faratila dɔrɔn, awa, e bɛ xata na. Nazalat. Sura in jiginna. Ba'da surati an-nas. Sura nasi sura kɔfɛ, o bɛ ɲɛfɛ fɔlɔ. Bismillah. Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye. Ar-Rahman. Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye, Ala min ye hinɛ kɛlen tigi ye. Sabu awa, kafir dɔ ye ciden ɲininka sallallahu alaihi wasallam ko a ka a ma mankutu f'u ye ko Ala ko yala Ala ka danbe ye jumɛn ye? K'olu tɛ Ala dɔn dɛ. Ni sanu don, wala ni wari don, wala ni zaburajadi don, wala ni jaman don. Fɛn min sugu don k'a ka a ɲɛf'u ye, ko n'o tɛ k'olu tɛ Ala dɔn. Ala ye a ka danbe mankutu de fɔ nin ye, wa nin sura in kɔnɔ. Qul huwa Allahu ahad. O de k'a fɔ Ala ye kelen de ye, batufɛn kelen don, filanan t'a la. Kelen don, a ka kelenya filanan t'a la, fɛn kelen don. Allahu samad. Ala ye kɛrɛkɛrɛni masa de ye, bɛɛ b'ale de kɛrɛkɛrɛ k'i mako ɲini a fɛ, ale tɛ fɛn ɲini maa bolo, bɛɛ sɛmɛnen b'ale de la, ale tɛ sɛmɛ fɛn na. Lam yalid. A ma fɛn bange. Walam yulad. Fɛn ma bange, ma fɛn wolo, fɛn ma wolo, a kɔrɔ ale ma bɔ fɛn na, fɛn yɛrɛ ma bɔ ale la. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Wa fɛn kelen si ma kɛ ɲɔgɔnna ye Ala ye dɛ, ale ani foyi tɛ kelen ye. K'a fɔ i bɛ miiri Ala bɛ tan de wa, ayi, i bɛ miiri fo ka t'i sa i t'o ye. Maa tɛ miiri Ala kɛcogo la, i bɛ miiri Ala la, nka i tɛ miiri Ala bɛ cogo di, sabu ale ni foyi tɛ kelen ye. Bon, danfɛnw si ma Ala ye. An bɛ dan cogo min na, sutura 70000 de bɛ Ala n'a ka danfɛnw cɛ. Nɔɔrɔ sutura kelen mana bɔ yen dɔrɔn, a nɔɔrɔ bɛ danfɛn bɛɛ jeni. O la adamadenw bɛ danfɛnw bɛ danfɛn dan cogo min na nin ye, Ala yeli tɛ k'u la. Nka Ala ka jɔn ɲuman kɔni bɛna Ala ye laharadon na, o bɛna ye alijana kɔnɔ. Ala yeli o ka di ka tɛmɛ hali alijana donni kan. An bɛ Ala deli, Ala k'o jira an na. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam, mɔgɔ mɔgɔ n'i dumina sali waati fila in kan, fajiri sali ani lazara sali, n'o t'i da, i b'a kɛ a kɛcogo ɲuman kan, i bɛ Ala ye laharadon na. Ala ka yeli nɔgɔya n ye. Wa Ala ko ale ka danbe ye nin ye, fɛn kelen don, a kelen de bɛ bato, filanan tɛ fara a kan. N'i ye filanan fara a kan dɔrɔn, baara tiɲɛna. Wa Ala ye min ye, a ma bɔ fɛn na, fɛn ma bɔ a la, wa foyi tɛ komi a cogo. Tawhid rububiya ani tawhid uluhiya ani tawhid asma'i wa sifati, a bɛɛ de bɛ sura in kɔnɔ. K'a dɔn Ala de ye tigi ye, a kelen don, filanan t'a la. K'a dɔn Ala de ye batufɛn ye, fɛn tɛ bato ka fara a kan. Bɛɛ jigi ye ale de ye, bɛɛ sɛmɛnen bɛ ale de la. K'a jira fana ale ni foyi tɛ kelen ye, kana foyi miiri k'o ni Ala ye kelen ye, ayi. N'Ala mankutu min fɔra dɔrɔn, i bɛ da a la komi a fɔra cogo min na. N'a fɔra Ala bɛ sanfɛ, i bɛ da a la k'a bɛ sanfɛ. A bɛ larasi kan, a bɛ larasi kan. A bɛ jigin, a bɛ jigin. Kana fɔ a bɛ jigin cogo di, kana fɔ fana a tɛ jigin. A bɛ na, i b'a fɔ a bɛ na. N'a fɔra Ala ɲɛda, i b'a fɔ Ala ɲɛda. Bon, n'i y'Ala mankutu ninnu yɛlɛma, bon, o fana, awa, o ye ko wɛrɛ ye, o b'i ka tawhidi tiɲɛ. N'a fɔ o de ka ca tilebi kalanbaaw bolo. N ka tilebi jamana in na, kalanbaa caman bɛ yen, tawhidi u t'a dɔn, surtout n'o dɔra tawhidi asma'i wa sifati la, u b'Ala mankutu cogo min na, ani Ala yɛrɛ y'a yɛrɛ mankutu cogo min na, ani ciden y'a mankutu cogo min na, o tɛ kelen ye. Ala ko amintum man fi sama, a dara masala min bɛ sanfɛ, olu b'a fɔ ko Ala tɛ sanfɛ. Tilebi kalanbaaw b'a fɔ Ala tɛ sanfɛ, a tɛ duguma, a tɛ kɔrɔn, a tɛ tilebi, a tɛ baba, a tɛ bani, a tɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ, ko Ala ka bon yɔrɔ ma. Bon, Ala ka bon yɔrɔ ma, Ala yɛrɛ y'a yɛrɛ bila yɔrɔ min na, a bɛ yen. N'i ye ko Ala ka bon yɔrɔ ma, i ko Ala tɛ yɔrɔ si. N'i dun y'o fɔ ka ban, i kafiriyara. Ala yɛrɛ ka bɛ yɔrɔ min na dɔrɔn, e ka fɔ a bɛ yen nɔ. A bɛ kuma, nka olu b'a fɔ ko a bɛ kuma ni nɛn tɛ, o ma f'i ye. A bɛ mɛnni kɛ, i b'a fɔ a bɛ mɛnni kɛ ni tulo tɛ, e man k'i da don o la. A ko a bɛ mɛnni kɛ dɔrɔn, i b'a fɔ a bɛ mɛnni kɛ. A bɛ yeli kɛ, a bɛ yeli kɛ. O la tawhid asma'i wa sifati, i bɛ da la komi Ala y'a fɔ cogo min na, i k'i wasa don la. Bon, sura in y'a bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan. Ala k'an bɛ sɔn.